lieutenant Yaya Djenepo ne be baraka kati oze folo ambe kana man kam dino e yiri turu kenay ne se kan dado la folo yiri yere femi fongo fo mo koy kat saka yiri nafa dama dama fo ka daka premièrement yiri bamanangana yiri e falen fen koloma min shi kuntala ka cha o tamalen ko fe na la yiri da aya da pour ka kan nafa mais yiri da kun yere fladi folo tlem bo sanfe ka jihar madun kan yiri ka se ka dobo tle kala ka berbe mo go mo ya nafa folo e an nafa flana ka bolo nyini ka di har madun ma ani kam har madun mo wera wonye na fara bolo mumbe du o e chen me kan na folo fana la se har madema ka suma la se har madema ka jila se har madema kan na fa wera la se har madema mi bi se ka sababe ka kam mo ya ka do fara kan abalo yiri ku nafa do fana ka kenya la se har madema parce que yiri ka koroni pharmacie ni ame pharmacie o to babu furawe yan pharmacie gada alma dem be kum tiyera furake wula de kono kata wula kono kata yiri bo a farawo wa ngomo a liliwa yoro do boka ka yera furake donc sababu min kala min kum alma do nafa ko so yan pharmacie kana ali pharmacie nale pharmacie fura chamambe ni a jatemine a buruji le basro o yiri yoro do de ka bayele me ka to babu furai a chamambe o yiri yoro do de bayele me ka to babu furai donc angana yoro nyoro ko yiri nafa ko mo ko bisika do de fala machite mi bisika foka ka foka bayele mo ko siko fo ambi doni de fola ka toteti wota malen ko fe yiri ka chieni bayra ni ay mo be yiri chia chama be soro mo ko yere de yiri donko mo ko ni be yiri donka se hakke dola itse songa yiri chien misali la nya fo nga intervention tabelo la ngo yiri fadia de be yiru fana nyonje na fo fadia be mo ko nyonje to kamena ada ma de bisaka muso chama furuka ka de chama soro yiri fana abe fero de tige ka fere min ba to abisaka bugu ka du golo labo ni misali da bumumbe kamande ka kisela pour que na tira kise ka saka yere ka dien labo mangoro ba fo aya le toke mangoro be kise abi fendu mando kala moko be min du ka ke jego kuye katana dien fa fa donc no tara ro na be kolo bla be fole norna ma fo no ne toke ne be norna gen kolo kisela ni tema to mi norala ni emla ro na mi fole donc yiro yire be du kolo ko ka ba tro fere do de ba bulu fere mbake abi fe ka bugu abi se ka bugu ka du kolo labo ka yere ke ne to commandant Boubacar Coulibaly ne Kuligoro e mara nyamoro e jini kungo c'est-à-dire aux forêts ame kene muka ambe yiruturu kene de kan et puis au kene nous sadia kene de do wasa kene de do nimisi wasa kene de do et APDM association des patriotes pour le développement du Mali APDM Kati sanwo san lube yiri turu boloda nya édition savana de salonta anyoke Kati et Koulibaly la donc ni troisième édition anyoke farada la donc uni Kati farada jeunesse mo jara ko bolodi nyogoma kakla ka cantonnement des eaux forêts mo fene faraka ka abara ke ina fo nyina yirituru kolmo karli Kati morala donc ambo kene de ka ambe kene mu ka nyabala am wole me ka anga yiri dobi a fo ko fikisi jeda o keme fla ambora ko ode turu sisa ambora ko ke ode turu ayiri kelengelen be o nyabala anga nege abi fo ma ko korse o keleme ka yiri balamini o be ke ni hakinta jumai anga nyamo ba o nyina uko ka jelente daga lente mo shi ka yiri turu nyina yiri mu malakana ika yiri turu yiri mu be blate bagaw ni fo be kana du o de kama o nyabala nyina yiri buntu la korse ba bela jeunesse la keleme ka pike ke ka barbele ke ka bela jele kolosi afaro fele anga la nyinu na ko yiri be turu nyina ka kanga la dala yiru yi mumbe anga sibida mo nafa uka yiri walila donc nyina yiri turu bela jele bolo dambe o hukumu de la farada jeunesse mo ani association des patriotes pour le Mali wulu de jera ka yiri turu bolo da donc Kati autorité o fana ya accouplé la journée nationale de reboisement do akorola la donc an sera ya kenedi kambi comment rekmiano intervenant mun timno be yiri una fa fo mun tay ave banas frage ave dunina se mo ma be sima la se mo wa fienma se mo ma donc ame mun fo du la de sen ngera heredi oluga journée oluga reboisement buluda et autorité fana e akuta couple la donc sensible sana farada ma donc ma yini farada ka mo ka yiri ntopoto o togola sexe adibo nye farada dem sanu anya mo ambe reboisement kanaga na we foma ko yiri turu o amo kanaga bi farada la yira nya bala to ko amina PM ga lancement ko fe no lancement national no gara sibi marala o ka teme direction régionale fene no gara alamsa temene bi Kati autorité ya ngania
kana fara an kan association APDM ani CESIGA F no coordination des jeunes de farada ye ka fara an kan jɛ ka nin kɛ lancement local ye an b'o de kɛnɛ kan bi ni kunya bɛ Kati autorité k'a daminɛ Kulukoro fo Kati a bɛɛ kun b'o kɛnɛ kan an bɛ welekan min kɛ déjà i yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ site kan cogoya min na déjà la zone est sécurisée nafolo min donna nin na a bɔra minnu kun ala kana ta yɔrɔ langoloya u nana a bonya di anw fana min ma an tɛna kulonkɛ yiri ninnu na an ka laɲini ala bolo yiri den kelen a kana se ka sa cogoya min na ne min sara an b'a remplacer yiriju 100 de kan ka turu nin site kan du min filɛ an kɔrɔ u ye forage bila an ka disposition na hali ni san tigɛra pour que an bɛ se ka yiri ninnu sɔn ka balo cogoya min na k'a fɔ camarade bɛɛ ka mobiliser yiri den kelen kana sa yiri dɔ fana bɛ u y'o de fɔ u ka kuma kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔw y'o de fɔ ko yiri min ne nafa b'a la min ka di sigida mɔgɔw ye an bɛna commencer ka dɔw échanger olu fana la pour que don n'a nataw la nafa bɛ sɔrɔ a ko la n'ala sɔnna ma a sécuriseli o tɛ kɛ problème ye déjà c'est en cours. Dingɛ fɛn fɛn bɛ kuru nin kɔnɔ yan aw b'a bɛɛ datugu fo a dan na ka bɔgɔ kɛ ka datugu fo a dan na n'aw ye yiri turu dingɛ kɔnɔ ni ji nana a bɛ jigin dɔɔnin ni ji sigira yiri ju fɛ an bɛ dugukolo min kan a tɛ ji min kosɛbɛ dɛ nin ye Katiga de donc ni ji sigira a kɔrɔ ka mɛn a b'a toli a bɛɛ bɛ sa a b'a datugu carrément ni san ye nali fitinin min kɛ a bɛ jigin dɔɔnin o réservoir nin o bɛ se ka ji tɔpɔtɔ dɔɔnin pour que a ka yiri ɲɛnabaya a y'a ɲɔgɔn faamu maintenant yiri minnu ta ye jeunesse n'a tilala yiri turu la bi demain matin de bonheur a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'a bɛɛ vérifier kelen kelen